Ala jugu in b'i kanto sɛtanɛkɛ ma ya layita ya nata bɛ ne cɛ wa bayinaka ani e cɛ bu'udal masiriki kɔrɔn fila ka jan ɲɔgɔn na cogo min ko nata bɛ ne n'i cɛ cɛ fara n na i kɔn t'i dɔn jɛɲɔgɔn cɛjuguyara n'o ye e i fana t'i dɔn n'o kɛra bawo ko ne ka fari la i mana bonya dalen y'i kan ne de b'o dawulanin d'i ma n'i ye bonya dalen y'i kan ne de b'o dawulanin d'i ma ne ka fari la ne kɔni tɛ fari la an bɛ ɲɔgɔn fɛ sa kabini fini ka fo nɛrɛ bɔ an bɛ ɲɔgɔn fɛ ten sa fini ka ni nɛrɛ bɔ adamaden ma i mana diɲɛlatigɛ ban n'i bɛna sa i bɛ diɲɛ kɔnɔ tuma o ye finikan ye nɛrɛbɔ ye tuma min ni ni bɔra la tuma o de ye nɛrɛbɔ waati ye Allahu akbar bi don in a t'aw nafa bari aw ye tɔɲɔni kɛ k'a fɔ aw aw jɛlen bɛ fil azabi lazaba kɔnɔ walan yanfa'akum walan yanfa'akum walan yanfa'akum nimisa tɛ nafa aw nafa aliyawma bi don in na iz bari zalamtum aw y'aw yɛrɛ kun ni filankafoya ye annakum a k'a dɔn aw mushtarikuna e ni kafiri e ni sɛtanɛkɛ aw jɛlen bɛ lazaba min ni o kafiriya baara kɛ ni sɛtanɛkɛ in jɛlen b'o la afa anta ya muhamadu yala e de don tusmi'u summa e de bɛ se ka tulogeren lamɛn aw tahdil umya walima e de bɛ se ka fiyentɔ kana wa ani maa min ni maa min kɛra fi dalalin fili rɔ mubinin fili min n'o bangenen bɛ se k'o kana wa imma nadhhabanna imma nadhhabanna amma anw masa ka taa bika ni muhamadu ye k'i faga ka kow la zabali ɲɛ fa inna an mana kɛ cogo o cogo anw masa muntakimuna an bɛna tajuru sara bɔ kɛ minhum kafiriw la aw nuriyannaka walima an k'i yirali ɲɔgɔnya i ka ɲɛnamaya la alladhi fɛn na wa'adna ko an ye fɛn min bagabagali kan ta u ye n'o ye lazaba ye fa inna a mana kɛ cogo o cogo anw masa muqtadiruna anw ye se masa ye alayhim kafiriw lazabali kan fastamsik e k'i bolo fila sɔgɔ billadhi ni kitabu ye i uhiya ye kitabu min wahiya ilayka ka t'i ma a minɛ n'i bolo fila ye innaka i k'a dɔn e ala i bɛ siratin siraba kan mustaqim min ye siraba tilennen ye wa innahu i k'a dɔn kuranɛ kɔrɔtali don laka e ye wa qawmika n'i ka maaw ye wa sawfa wa sawfa wajibi don tusaluna u bɛna aw ɲininka yala aw jɔra ni kuranɛ hakɛ ye wa was'al man e ka maa bɛɛ ɲininka arsalna anw masa ye kira minnu ci min qablika ko i ɲɛ min rusulina an ka kira la kelen tɛ kɔfɛ a bɛɛ filɛ Baitul Muqaddas kɔnɔ yan bila u ɲininka ajalna alihatan ni kuranɛ aya jiginna ala kira ma a ma jigin a ma ma jigin a Madinɛ min jiginna a ma k'a to Baitul Muqaddas Baitul Muqaddas tuma min n'a nana don Seyidina Jibril nana n'a ye buraku kan kira bɛɛ sigilen bɛ k'a nali makɔnɔ kira o kira cira n'o ɲɔgɔn dɔ cira ka na a bɛɛ 124000 kira 313 kira 312 kira y'a 13nan ye o bɛɛ sigilen bɛ k'a makɔnɔ Baitul Muqaddas kɔnɔ sanayɛlɛ su nin su in ɲɔgɔn ma kɛ su si la diɲɛ fan si fɛ ni ala kira tile tɛ sallallahu alaihi wasallam wa ɲɔgɔn tɛna tun a n'u sigilen sɔrɔ o dɔ la a ye salamu u ye salamu laminɛ ɛɛ u donna yɔrɔ min kɔrɔ Seyidina Jibril ye Seyidina Jibril ye Seyidina Jibril ye a ye a ye a ye seli wele a ye seli wele a tilala a ye lekama kɛ a ye seli wele kɛ n'o ye lazani ye a ye lekama kɛ malikɛ de ye lekama kɛ nin don ka lazani kɛ nin don ni jɛni ye ni muhamadu rasulullah ye kira bɛɛ sigilen bɛ i y'a faamuya lekama min kɛra o lekama de tora ala kira bolo fo ka taa bila ila yomi yubasuna lekama banna yɔrɔ min kɔrɔ ayiwa ala kira ko a ye aliwaya kɛ aliwaya denmisɛnw ye wa batɔrɔ bɛ na kalan la dɛ aliwaya aliwaya ye min ye fɛn min y'i ta ye k'i bɔ a la k'a di maa wɛrɛ ma k'a k'a kɛ aliwaya aliwaya kɔni anw ni cɛkɔrɔbaw jɛra bɔn n'a y'anw lamɛn a tɛna caman mɛn an na a ye aliwaya kɛ a ka ibrahima tɛmɛ ɛɛ A ko cɛ kana tile guwa maaw la. Ko kana tile guwa maaw la. A ko bɛɛ bɛ yan k'i kelen de makɔnɔ. O ye fa kɛnɛ kan ta ye. N tɛ sokɔnɔna la, Ala kira de ye bɛɛ fa ye. Bɛɛ. An fa Adama fa don. Nɔrɔ min fiyɛra an fa Adama la, a bɔra Ala kira de la ka don an fa Adama la. A y'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ على حبيبك خير يا محمد سيد الكونين وثقلين والفرجين من غرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلقه. Sɛnɛ juru ni Ala kira don dɔw sigira, a ko cɛ i ka ko ka bɔ ala ma ne ka kɔrɔ n'i ye dɛ. Jibril ko Ala kira ma ko ne ka ko ne i ka ko ka bɔ ala ma nka ko ne ka kɔrɔ n'i ye dɛ. Aa ko cɛ i man kɔrɔ ni ne ye dɛ. Ee ne ka kɔrɔ n'i ye. A ko bɔn n'i ma ye kuma fɔ i b'a taamasiyɛn fɔ. A ko dolo dɔ bɛ yen san 70,000 o san 70,000 bɔgɔ kelen kɛ ne y'o ye siɲɛ 70,000. Ɔhɔn. N'a bɔra san san ɲina ɲina n'a bɔra ɲina n'a tunna a bɛ san 70,000 kɛ a tɛ bɔ, n'o tɛmɛna a bɛ tila ka bɔ o kɔfɛ. Ale y'o ye siɲɛ 70,000. E ko diɲɛ a fɔ Ala ka masaya diɲɛ ye mun ye? Nin tɛ diɲɛ ko nin ye bɛɛ la ko de ye. Sanama Allah ko ko dan a ko danfɛn 82 bɛ Ala fɛ. Danfɛn 82 o bɛ Ala fɛ. N'i bɛ jate kɛ i b'a fɔ diɲɛ lahara o ye kelen ye. A tɔ 80 o bɛ yɔrɔ jumɛn? E bɛ mun d'o la? A ko ale y'o siɲɛ 70,000. A ko bɔn k'o yɛrɛ ta ye ne ka dalilu ye. E ka e ka kɛlɛ e ka dalilu ye jumɛn ye? A k'i bɛ dolo min ye k'o ye ne ye. I bɛ dolo min ye o ye ne de ye. O yɔrɔ bɛɛ a y'i tɛgɛ di Ala kira ma k'i kunsu la ye. Ko kɔkɛ yafa n ma. Nin don sa Ala ko kira ma ko ko n ye kira o kira a ko Ala kira ma a seli bannen tuma min a yɛrɛ kan fila seli ka tila seli banna yɔrɔ min kɔrɔ i y'a dɔn laada a ɲininen don alimami fɛ n'i ye seli ban n'i ye safurula siɲɛ 3 kɛ ka Allahumma salamu kɛ i b'i yɛlɛma k'i ɲɛsin ba yan fan fɛ i kini yan fan fɛ walima n'a ye diɲɛ yɛlɛma k'i ɲɛsin mɔgɔw ma i b'i ka bakiyatu salatu kalan k'a k'i to o cogo la. Kira y'i yɛlɛma sa bɔn nin na nin yɔrɔ in na a kɛra 2 ye. Ko i k'i yɛlɛma k'i ɲɛsin ba yan fan fɛ o ye kelen ye, i k'i yɛlɛma k'i ɲɛsin mɔgɔw ma. Nin na kira y'i yɛlɛma k'i ɲɛsin a kɔfɛ mɔgɔw ma. A y'o min kɛ o de bɛ Makan alimamu bolo. U y'a dɔn sa n'a yɛrɛ ta ye tiɲɛ ye. Walahi u b'o dɔn. Ala kira seli ni tɔw ye o b'o kalama. A tilala y'i yɛlɛma k'i ɲɛsin u ma o b'o de kɛ. K'o de ye sunna ye. Alimamu u b'u yɛlɛma k'u ɲɛsin mɔgɔw de ma. E selila alimamu kɔfɛ safa fɔlɔ la, ne selila kɔfɛ safa fɔlɔ la, o jeli jeli bi yan n'u selila kɔfɛ safa fɔlɔ la, n'a ye salam bila dɔrɔn u b'u yɛlɛma k'i ɲɛsin mɔgɔw ma, a b'a ka bakiyatu salatu kalan, n'a y'a kalan ka tila a b'a bolo mɔ a ɲɛ la, a bɛ wuli ka taa. A taa o mɔgɔw kɔni ma an ka bolo fila kɔrɔ an ka fatiha kɛ a t'o kɔni kɛ nka sa a ye dugawu min kɛ a yɛrɛ ma tila k'a bolo mɔ a yɛrɛ ɲɛ la ka sɔrɔ ka wuli ka taa. E kelen y'a mun i ɲɛ la o jama y'a mun ɲɛ la a bɛɛ tɛ kelen ye. Bon a y'i yɛlɛma tuma k'u ɲininka ni kira minnu ci a bɛɛ filɛ o ɲininka. Ayiwa Ala ko cogo di e ka kalandenw ko k'a fɔ aw ye k'a b'a bɔ kamana guwan kɔnɔ. A ko Ala kana ko kabini i nana diɲɛ la ko n ka dolo ye bi. Ni e kira y'a ta fɔ min kɛ, a ko o ye tiɲɛ ye, a ko kabini nana diɲɛ la ko ne ma dolo ye bilen. Ko faranfasiya d'aw ma. Dolo kan ka bɔ san min n'ale b'a ye, kira nana o san de. Ko de y'a to n'a m'a ye. Allahu akbar. Wasaliman. E ka maaw ɲininka, arsalna anw masa ye maa minnu ci ka kɔn i ɲɛ, rusulina kabini an ka kiraw la. U bɛɛ filɛ nin ye, u bɛ ɲininka ko yala anw masa ye ala wɛrɛw kɛ wa? N'a ma kɛ ni aramanu masa ye, ni maaw kuran k'o bato. Tuma min ni nin fɔra, kira bɛɛ lajɛlen ko anw fɛn fɛn filɛ yan, kumakan min cira ka taa anw ma, kumakan kelen pe, inna ursilna bi da'watin wahida, welekan kelen pe, o ye jumɛn ye? An la ilaha illallah wa anna ma ya'buduna min dunihi batilun wa annaka khatimun nabiyyina wa sayyidul mursalin qad sabana dhalika bi imamatika iyana wa annahu la nabiyya ba'daka ila yawm ad-din illa Isa ibn Maryam fa innahu ma'muru an yattabi'a atharaka. O ko an bɛ cira ni welekan kelen, la ilaha illallah. Jow kafiru bɛ jo min bato, a bɛɛ ye nkalon ye. Min fɔra an ye ko e de ye nɔgɔya bɛɛ tiɲɛbaga ye, e de ye kiramɔgɔ bɛ kuntigi ye, a ko o bangena an ye sisan. Hali n'a ma bange, anw b'a dɔn a bangena e yɛrɛ ye, se kɛra an ka alimami ye ka seli n'an ye. O tɛmɛnen kɔ, a fɔra an ye ko nabi ɲuman tɛ n'i kɔfɛ fo ka se alikiyama don ma, fo Isa a bɛ jigin, n'a jiginna yamaru dilen ma k'a k'i tugu i kɔ. Kiraw ye nin de fɔ ala kira ye, a ka sɔrɔ ka sanayɛlɛ sira minɛ. Allahu akbar. Walaqad arsalna Musa. Wallahi anw masa ye nabilayi Musa ci ayatina n'an ka kabako kɔnɔntɔn ye, ila Firawuna, ka taa Firawuna ma wa mala'ihi a n'a ka jama kɔrɔtalen. Faqala Nabilayi Musa ko ni Musa rasulu rabbil alamin, danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka ciden de ye nin ye. Falamma Mana min ja'ahum n'a ko ma ko danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka ciden ye ne ye, n'a nan'u ma biayatina n'an ka kabako kɔnɔntɔn ye, n'a ye nin f'u ye, i ye Musa ka baw sɔrɔ u bɛ yadabuna ka yɛlɛ bɔnna kɛ kabako kɔnɔntɔn in na. Wama nurihim Anw masa ma Firawuna yɛlɛli ɲɔgɔn ya ni ayatin kabako kelen si la, illa hiya i k'a sɔrɔ o kabako akbaru o ka bon min ukhtiha ka tɛmɛ a kɔrɔmuso kan. Wa akhadnahum Wa akhadnahum, anw masa ye Firawuna minɛ bil'adhabi ni lazaba ye, a dɔrɔ olu yarji'una na sin ka bɔ kafiriya ma. O ma da o ma, o tilala k'a fɔ Musa ma, ayyuha sahir ya e kɔrɔtɛ donna, e k'i ma wele lana anw ye, bima a wele an ye ni fɛn ye, a ye fɛn min layidu ta i yɔrɔ k'a fɔ a bɛ lazaba ta ka bɔ an ma n'an limaniyara, innana i k'a dɔn anw lamɛnw ta don n'anw kɛra maa kalannenw ye. Falamma Mana min kashafna al'adhaba n'anw masa ye lazaba wuli ka bɔ Firawuna n'a ka mɔgɔw ma, i y'o sɔrɔ yankofɛn bɛ ka layidu waraka. Wa nada fir'aun Firawuna ye wele da waso kosɔn fi mala'ihi a ka maaw cɛrɔ. Qala Firawuna ko ya qawmi, ya n ka mɔgɔw, alaysa mulku misra yala Misira masaya ma kɛ wa ni Firawuna ta ye? Hadhihi al-anhar Nin kɔ minnu filɛ nin ye, n'o ye Nili ye, o bɛ ka boli min taa ci n ka sangaso jukɔrɔ. Afala tubsirun Yala aw ɲɛ tɛ ne ka bonya la wa? Am Yala ana ne khayrun ne de ka fisa min ka tɛmɛ ni hadhihi Musa in kan. Musa min, Musa in muhinun maanin don, wala a tɛ yakadu sonya yubinu, n'a bɛ se ka kuma walawala, a sɔrɔ a bɛ sigi-sigi. Walawla ulqiya A as-sabira mana kɛ n'a sɔrɔ n'u kun ye sanubolilanɛgɛw ci alayhi a ma min zahabi kabini sanu na, ja'a al-malaa'ikatu walima ni malikaw kun nana maa ko a nɔfɛ, muqtarinin n'olu bɛ ka ɲɔgɔn nɔ minɛ, u b'a fɔ an ye ko tiɲɛtigi don. fastakhaffa qawmahu Firawuna y'a ka mɔgɔw yoro fa'ata'uhu fa pa u tugura a kɔ. Innahum Saxafa fastakhaffa qawmahu, a y'a ka mɔgɔw bagabagali k'u la dɔgɔya, fa'ata'uhu u tugura a kɔ. Innahum I k'a dɔn Firawuna n'o olu kɛra qawman maaw ye fasiqina, maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ la. Falamma Mana min asafuna, Firawuna ko k'o ye anw masa furu. Intaqamna Asafu ye o ye fujunu ye, u ka ko kɛlen ka anw masa dimi. Intaqamna Adamaden bɛ dimi ye adamaden ɲɔgɔn ka tɔɲɔni ko la ka sɔrɔ a ma se ala dimi yɔrɔ ma fɔlɔ. N'a ma se ala dimi yɔrɔ ma, foyi tɛ bɔ a rɔ fɔlɔ. Masa n'a a bɛ se a dimi yɔrɔ ma yɔrɔ min yɔrɔ masakɛw bɛ mɛn waritigiw ka tɔɲɔni da olu kan, u bɛ mɛn ka tɔɲɔni da karamɔgɔw kan, u bɛ mɛn ka tɔɲɔni da jagokɛlaw kan, u bɛ to fantan, ayi fantan bɛɛ tɛ, u bɛ to la fo fɛn fila min bɛ yen n'o ye Alahu taala nunkɔrɔsi yɔrɔ a bɛ fɔ fɛn ma nunkɔrɔsi fɛn min ka gɛlɛn i ma o ye fɛn bila jumɛn ye muso ani denmisɛnninw ni masakɛ tɔɲɔni sera olu ma dɔrɔn a banna ala bɛ dimi i kɔrɔ muso ni denmisɛnw Sadadi ka ko baara ni mun ye yɛrɛ ma teli i ma di tigi kafiri ka kafiri bu yɛrɛ fo ka taa se a ko ko alijinɛ mankutu min fɔra k'ale bɛ alijinɛ dɔn ko ka sanu ɲin'a ye dugukolo sanu ka taa bɔ sanu bɛ Muhamadu k'a minɛ u taara sanu minɛ na ka to a minɛ na ka to a minɛ na musow ta bɛ ka bɔsi u la a bɛ ka fɛn bɛɛ kɛ han fo nana se yatimɛ dennin kelen ma han warijɛ tamanin kelen b'a kan na u y'o ye dɔrɔn u y'o tigɛ o kɛsira yɔrɔ min ala ko ko k'a bɛɛ dafiri sisan tamanin kelen yatimɛden ko cɛ ni tan de ɔ minnu bɛ maa minnu ye diɲɛ bɛɛ mara ale b'u la Allahu akbar فانتقمنا maa min n'u ka ko ye anw masa dimi انتقمنا an ye tajuru sara bɔ kɛ منهم o la فأغرقناهم an ye firawunaw to أجمعين bɛɛ lajɛlen to baari kalizumi kɔnɔ فجعلناهم anw masaw ye firawunaw kɛ saraka maa fɔlɔ tɛmɛnenw dɔ ye مثلا an y'o kɛ ntalen ye lilakharina maa minnu bɛna diɲɛ kɔfɛ i k'i miiri n ye baara min da nin kan a ye min kɛ n'i y'a ɲɔgɔn kɛ n bɛ fɛn d'e kan min ka jugu n'a ta ye ولما o de kosɔn ni fara karantigi ko kunu ne ye waraka dɔ de na kunu a ko kuranɛ waraka ale ayatu sakina ni ye ta dɔ محكم متشابه بشير نذير قصة عظة مثل حلال حرام محكم متشابه بشير نذير قصة عظة مثل قرآن حلال وباكونو حرام وباكونو aya bɛnnen o b'a kɔnɔ min kɔrɔ ɲagaminen bɛ o b'a kɔnɔ nisɔndiya o b'a kɔnɔ bagabagalikan o b'a kɔnɔ kisa o b'a kɔnɔ wajuli o b'a kɔnɔ ani ntalen o b'a kɔnɔ ko cogo di cɛ a di nin ala ka nɔgɔya ye Allahu akbar tumana min na doriba bnu Mariyama maa min n'u ye Mariyama denkɛ Isa o kɛlen k'o gosi masalan k'o kɛ ntalen ye Kuranɛ aya jiginna ko innakum wa ma ta'buduna min dunillah hasabu jahannama antum laha wariduna aw kafiru n'a bɛ ka jo minnu bato aw ye jahanama takurunnaw ye hasabu ya o ye takurunna ye tahsibu uranium u bɛ fɛn fɛn kɛ luga o luga nati a bɛɛ tɛ kuranɛ de kɔnɔ tahsibil uranium uranium u bɛ ka uranium dilan k'a kɛ a bɛ se ka kɛ charbon ye cogo min mais a bɛ fɛn marché fɛn ka Iran ka dɔɔni sera o de ma sisan o de ye américain tɔ si jɔ. A ko aw a n'a bɛ ka jo minnu bato aw de ye jahanama takurunnaw ye. Hasabu ani hatabu han dɔ nin bɛɛ ye tɔgɔ kelen ye nin bɛ kɔrɔ ye kelen ye aw de ye jahanama takurunnaw ye nin fɔlen Abdullah bin Zibara ko ko na anw kɛra o ye ko Nabila Isa yɛrɛ ko mɔgɔw y'o kɛ Ala ye k'o bato ko tuma na anw d'an ka jugu donna ko Isa yɛrɛ na don Ala filɛ k'o yɛrɛ de parce que ko maa min n'o ye Mariyama denkɛ n'o y'o gosi masalan k'o kɛ ntalen ye i y'i ka maaw sɔrɔ n'o ye maa filankafo ye o bɛ ka yɛlɛbɔnna kɛ minnu ni ntalen na maa kafiriw ko Hamza ye fila ye sa yala anw ka alaw olu de ka fisa wa amuhu walima Isa de ka fisa Am huwa am walima am hu n'a ye jɛbɛ da ye wani na yasudduna ni yɛlɛ bɔ n'a ye yan sadda lasili la ka mɔgɔw kumaniya fɛn na maa minnu bɛ mɔgɔw bali yan nɔ yɛlɛ bɔ n'a ye Allahu akbar ma darabu ya Muhammadu mani Isa ka ntalen gosi laka i ye dɔ wɛrɛ kosɔn fo n'a kɛra sɔsɔli kosɔn o kuma bila makan kafiru maaw don khasimuna maa minnu ka kɛlɛɲɔgɔnya ka gɛlɛn kosɛbɛ Isa ma kɛ dɔ wɛrɛ ye ko jɔnkɛ don an'amuna n'anw masa nɛɛmana a ka ni kiraya ye an ye Isa kɛ kabako ye ka den sɔrɔ fa t'a la masalan k'a kɛ ntalen ye bani Israɛlakaw ye n'a kun ye anw masaja malaikatan anw ko na malikaw de kɛ min ko aw nɔrɔbila ye bɔn min kun filɛ nin ye han badalakum aw nɔrɔbila an donna kuranɛ gɛlɛmanw de la sa dugumala la ilaha Allahu akbar yakhlufuna n'olu bɛ fɔnkɔɲɔgɔnya fil ardi dugukolo kan aw taalen kɔfɛ i ka don Isa jiginni o ye dɔnniya li ye lisaati alikiyama sanga dɔnni ye aw kana siga biha alikiyama sanga na Isa bɛ jigin an ka taa sa minnu bɛ sɔsɔli k'a la o ni dɔnnibagaw ye ɲɔgɔn ye wa n nɛ ka di ani dɔnnibaga ye ɲɔgɔn ye o tɛ kelen ye. Wallahi. A ko denmisɛnw ko k'a fɔ aw ye muso ka ko n'i y'Ala bolo gɛlɛyaba min ye mɔgɔw sɔrɔ Bamakɔ yan anw tile don koyi aw tile tɛ dɛ anw tile don a bɛ yan mɔgɔ dɔ de bɛ yan waritigiba dɔ tun bɛ yan nɔ o ye tɔɲɔniba de kɛ musow la musow tɔɲɔni min kɛ musow ye taafe siri han ka bɔ bara la ka jigin ka na kunberekurun dɔrɔn o ye fini siri o dɔrɔn de la o tuma bɛɛ wulila k'i jɔ k'u sin kɔrɔta ka dangani kɛ k'u sin yɛrɛ Ala la ka dangani kɛ n'i ye masakɛ ye bangena muso i balola muso si n'i ye waritigi ye balola muso si de la i ye dɔnnibaga ye i bange u y'u sin de ta ka yira a diyara a tigi u y'a tigi faga o Allahu akbar aw ka tugu ne Isa kɔ n bɛ ka aw yamaru ni fɛn min ye siratu nin de ye siratigɛ ye mustaqimu min ye siraba tilennen nabilahi Isa kumakan a ka mɔgɔw ma a k'a ka mɔgɔw ma k'a kana don sɛtanɛ ka aw bali a k'a don sɛtanɛ ye jugu ye aw ye mubinu min ka juguya bangenen bɛ mana min jaa Isa ni nabila Isa nana bilbayinati ni dalilu jɛlenw ye Isa b'a ka mɔgɔw ma baati ni nana aw ma bilhikimati ni kodɔn ye hikima a b'Ala de bolo n'a y'a d'i ma i mana da don ko o ko la a bɛ ɲɛ i bolo a b'Ala de bolo n'a y'a d'i ma n'i ko min ka kɛ dɔrɔn o bɛ kɛ Allahu akbar walu bayyana ne nana mun kosɔn ka bangeni kɛ lakum aw ye ba'da allazi fɛn dɔ la aw bɛ ka ɲɔgɔn sɔsɔ fihi fɛn min na kabini tawureta kiiriw la bani Israɛlakaw a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne Isa kɔ a k'a dɔn Alahu taala o Ala tigitigi ale de ye ne ma ye aw ma don fa'budu aw ka Ala kelebantiya a ka Ala bato hada Ala batoli min filɛ nin de ye siratigɛ ye mustaqimu min ye siraba tilennen Ala ka nɔgɔya n'aw ye nabilahi Isa tɛmɛnen kɔ kafiri jamakulu nana yahudiya jamakulu nana fɔ ɲɔgɔn kɔ u ni ɲɔgɔn cɛ Isa la dɔw ko Ala don dɔw ko Ala denkɛ don dɔw ko saba ka saba don fana ni yan ka taa o bɛ maaw ye zalamu maa minnu yɛrɛ kun tɔɲɔ kabini Isa ka koɲɛ la minnu ye manamanakan fɔ ko Ala don walima Ala den don walima saba ka sabanan maa minnu y'o fɔ wani min b'u ye don ka lazaba don ani min lazaba min n'o bɛ maa dimi yala man kafiriw bɛ ka mun makɔnɔ illa saata n'a k'ale kiyama sanga ye o bɛna olu ma baghtatan cungani na alhala ma olu la yash'urun o tɛ bɔ a na wagati kalama an k'an ka barika da Ala ye tafsiri kelen jamakulu tafsiri kelen jamakulu a cɛ n'a muso an ka barika da Ala ye Ala ye an cɛkɔrɔbaw tile bɛɛ ko kɔrɔ ko dɔw tɛmɛn'o ɲɛna minnu y'an tile minnu b'an kun kan olu b'o dɔn u b'o fɔ an ye ka dɔ fara an ka limaniya kan ka ɲɛsin Ala ma an k'an ka barika da Ala ye dɛ. Allahu akbar. Al-akhillau teriw yawma idhin alikiyama don na ba'duhum diɲɛ teriw minnu filɛ nin ye dɔw a dɔw wɔni dɔ bɛ kɛ jugu ye ibadin dɔ ye illa al-muttaqin fo n'a kɛra ala ɲɛ siranya jɔnw ka teriya ye ya ibadi teriya o teriya kɛra dugukolo in kan i ni maa fila delila dɔlɔ min ma i ni maa fila jɛra sobon ma i ni maa fila jɛra sunkuruntigɛ ma i ni kamalen ni muso jɛra alakuta kan teriya o teriya n'a nana kɛ ni alakota alako tɛ alikiyama don bɛɛ bɛ tɛlɛ ci a teli bɛɛ a teli bɛɛ marikaw bɛ kɛnɛ bila o ye binni ji faga bi ya a bi cɛ de e de y'a to nin ye ne sɔrɔ e ba taara de ne tɛ e yɛrɛ de dun tɛ wa a b'a kɛ ɲɔgɔn kan n'i sera k'a bɔ k'a bin k'a kan kari k'a tɛ kari dɛ k'a bɛ tugu a nɔ rɔ ko kura a bɛ tila o b'aw la sani ka taa wele dakun se aw ma fo n'a kɛra ala ye sira jɔn ka teriya ye maa minnu bɛ ɲɔgɔn dɔn kalanyɔrɔ la o cɛ n'a muso cɛ fila muso fila cɛ minnu ye ɲɔgɔn dɔn yan nɔ ka teriya ta kalanyɔrɔ in na alikiyama don sani a kelen kelen bɛ sigi lafiya suba kɔrɔ minnu mana ɲɔgɔn dɔn misiri kɔnɔ minnu ye ɲɔgɔn dɔn misiri yɔrɔ la wajuli yɔrɔw la diɲɛ baara o baara ni ala ko don minnu ye ɲɔgɔn dɔn hiji sa sira fɛ a bɛɛ minnu ye ɲɔgɔn dɔn sunkalo nafila seli yɔrɔ sira fɛ an b'a fɔ aw ye nafila seli min bɛ ka kɛ sisan tile 10 seli an b'aw encouragé ka k'a kan anw ye maaw de ye maa maa bɛ ala bato n'an y'i ye a bɛ wajibiya an kan k'i ja fara ka k'a kan ala bato ala bato hali n'a anw y'a sɛbɛnnen hadisa lafalen n'a fɔra ala ko ala bato min kun kan k'i k'o sɛbɛn kɔrɔ kɛ hadisa lafalen i k'a minɛ ka baara kɛ n'a ye hadisatigiw tɛ baara kɛ ni hadisa lafalen ye mun na o ye tɛ sariya kiiri tigɛ n'a ye de n'o tɛ n'a bɔra o la bato kɔni kun kan k'i mana mɛn yɔrɔ o yɔrɔ minnu ka ala ye siranya ka bɔ ka tɛmɛ anw kan dɛ olu de y'a fɔ k'an ka baara kɛ n'o de ye o tuma an b'a fɔ aw ye a y'a a minɛ aw sɛbɛ la an ka misiri kɔrɔ in yan juma misiri kɔrɔ in ninnu de bɛ nin b'a nin bɛ misiri kɔrɔ in jɔ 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 kalama o misiri kɔrɔ ni min filɛ nin ye n kun tɛ misiri ye o misiri kun ye dabanan ta de ye seli kun bɛ kɛ yen de. Pium pium Sɛnɛ Chan ani Bayidi Dem o ye fonctionnaire ye o nana ka bɔ Sénégal ka don Maître Dem mɔkɛ o de ye terrain ɲini ni juma misiri in terrain an na dɔgɔya gouverneur Kolonsi a ɲin'o de fɛ ayiwa an na dɔgɔya o nana fɔ tubabuw ye ko nin ka dɔgɔ an na o ko n'a b'a fɛ a ka bonya a bɛ se ka bonya ni min ye minnu ka sow b'a kɛrɛfɛ k'olu ci ka fara a kan aa minnu ka sow b'a kɛrɛfɛ u taara ɲɔgɔn ye o ko n'o kɛra an bɛ yɔrɔ janya ɲɔgɔn na o nana ka na fɔ a ko n'o tɛ o tuma a ye na an bɛ kɛnɛba in d'aw ma Bagada ye kɛnɛba in misiriba filɛ min kan o dira an y'a fɔlɔ jɔ sɔɔni halifa mun bɛɛ ka wari b'a la wari min bɛ sara u fɛ don o don ka mɔgɔ sara n'a ye a b'a la an ka riche tun b'an bolo a caman riche caman b'an bolo i y'a faamuya o dɔnnen kɔsa fɛ an bɛ tafsiri la yan o de cira ka bɔ yen min filɛ sisan k'a dɔn a bɛ don tuma an bɛ tafsiri la tafsiri b'a 12 la maa taara bi yan sunkalo fɛ k'an to tafsiri la u nana yɔrɔ dɔ tun bɛ a ci gɛlɛyara u y'a fɔ mɔgɔw ye k'u bɛna min don a la u ye min de don ka lɛri dɔ fɔ une heure tuma bɛɛ k'i yɛrɛ kɔlɔsi a dégage a cira o wagati an bɛ yan an bɛ tafsiri la o kana jɔ sisan denmisɛnw mana a bɛ ɲɛna ko misiri wɛrɛ tɛ dugukolo kan nin kɔ. fɛn tɛ jɔ baara i ta in dɔn an tora sa minnu salo la hijira dabanani ni misiri ani Dar es Salaam misiri ani baara i ta an tora minnu salo ni ɲɔgɔn cɛ ɔ ka a bɛɛ de fili kɔrɔ nin ye juma misiri kelen pe o de tun bɛ yan. Allahu akbar an ka taa silamɛw ya ibadi ya ne ka jɔnw la khawfun talama Allahu akbar Badalabugu nana bi o misiri jɔ Sulemani Dramɛ ka ko alimami ye alimami fɔlɔ ye jɔni ye Sulemani tɛ Badalabugu Bama Danbɛlɛ Bama de y'a juma fɔlɔ seli bon n'i y'a fa kɛra alimami ye sisan fo ka taa an bɛ wagati min na fo ka na taa sa fatuli ma i y'a Dramɛ min filɛ nin ye o ka bɔ yen kosɛbɛ Sulemani Dramɛ fana i y'a ye Dramɛ sigilen filɛ nin ye hali sɔrɔ a ye dalasi ba tan ci ma ko ka dugawu k'a ye k'a fɔ a y'a ka dugawu k'a ye maa taara wuli ka a seereya di Bamakɔ alimami bɛɛ layi Sulemani ko ɲɔgɔn t'a la. Nata t'a la a karilen bɛ n'a ka sɔnfɛn ye a ye dugukolo minɛ k'a ci kɛ dugukolo sɔrɔla dugukolo dira a ma papiyew dilara Allahu akbar i yɛrɛ ye kamalenkɔrɔ dɔ ye o a ma sɔn k'u bɛ misiri kɛ juma a ma sɔn fo a bɛ seli awɔ quartier Mali kɔni awɔ n'i taara ba tarawele ka misiri la k'i bɛ taa waajuli kɛ a b'i ɲininka i bɔra quartier jumɛn na ni o b'a fɔ ko misiri t'o quartier la i bɛ waajuli kɛ wa Allah ale to a ka masaya la fo ka denw d'a yɛrɛ ma bi minnu kɛra alimamu ye ka kala a dɔw durusilen don kuranɛ la Allahu akbar udkhulu aw ka don aljannata aljinna kɔnɔ aw tigitigi azwajukum ana aw furumusow tubaruna u b'aw nisɔndiya k'aw bonya aljinna in kɔnɔ denmisɛnw bɛ ka munumunu salo kɛ alayhim aljinnadenw da la ni asɛtininw ye min zahabin min dilanlen bɛ sanu na ani baradenw ye maa fɛn bɛ alijinɛ kɔnɔ tashtahihi lanfusu ni bɛ fɛn min miɲɛ minɛ ni bɛ fɛn min miɲɛ minɛ ɲɛ dara ka dɔrɔn a nege bɛ don i la ni maa min na sɛworo yira ni ɲinɛ a bila keta la sisan n'a ma n'a min miiri ni mɔgɔ tɛ a b'i da fa la ka duloki jukɔrɔ fɔlɔ ko ale ɲinɛna Allahu akbar wa taladula ayunu ni ɲɛ bɛ fɛn min damu minɛ ne bɛ fɛn fɛn nege minɛ o bɛ alijinɛ kɔnɔ ni bɛ fɛn min miɲɛ minɛ ani ɲɛ bɛ fɛn min damu minɛ a bɛ bɛ yen Allahu akbar aw khalidun aw dumuni bɛ alijinɛ kɔnɔ ala ma dira n'aw ma u b'a fɔ k'a ka alijinɛ min fili bolo aleti alijinɛ min aw ye alijinɛ min tiɲɛ ta bi ma ni fɛn ye aw kɛra taamalon a bɛ baara min kɛ a ye sun min kɛ i sɛgɛnnen han i ni tɔɔrɔlen bɛ ka se i sunna Alahu taala ye su dugutila fɛ i bɛ wulili min kɛ ka taa misiri la ka sɔrɔ sunɔgɔ b'i la ka sunɔgɔ to yen ka dibi mɔmɔ ka taa misiri la a bɛ f'i ye k'u ye alijinɛ in sɔrɔ n'o de ye parce que e m'a sɔrɔ dɛ Ala de y'a d'i ma o don min Ala kɛra ko a ko lan yudkhila ahadukum lan yudkhila ahadakum amaluhu aljanna. Aw sɔ kelen si tɛ yen n'i ka baara bɛ se k'i ladon alijinɛ kɔnɔ illa bi rahmatillah. Fo Ala ka hinɛ. Nin kɛlen dɔ ye kira ɲininka ko hali e a ko hali ne n ka baara tɛ ladon alijinɛ fo Ala ka hinɛ. Cɛ sigi b'a kɔnɔ a man kan tɛ se jumɛn ma ne ma mun kɛ. Cɛ dɔ a ye Ala bato kosɛbɛ, a yɛrɛ ɲɛna a ka Ala bato sera a dan na. Min ne a fatura u y'a wuli k'a jɔ, a ko basɔn karisa, sisan e sara, i ye baara kɛ, i ye baara min kɛ, an k'i don alijinɛ kɔnɔ n'o ye wa n k'i don alijinɛ kɔnɔ ni ka hinɛ ye. Ale y'i jɔ k'i miiri, a ye seli min kɛ, a ye sun min kɛ, a ye saraka minnu bɔ, a ye hɛrɛ min kɛ, ale y'i miiri o la, ale y'i kanto ko k'a don alijinɛ kɔnɔ n'a ka baara kɛlen ye. Tuma min n'o kɛra, Alahu taala ko baasi n'a kɛra o ye, n'i bɛ don alijinɛ kɔnɔ n'i ka baara kɛlen ye, ne Ala ye nɛɛma minnu d'i ma fɔlɔ, an k'o nɛɛma sara tigɛ ka bɔ i ka baara kɛlen na, n'a tɔ min tora i na don alijinɛ kɔnɔ n'o ye. N'i y'a ye Ala ko fadukuru ala Allah ala Allahi. Adamaden bolokɔnden bɛ se ka kuru ka wuli ka sɔrɔ a ma tɔɔrɔ kɛ, fɛn t'a sɔrɔ, a bɛ kuru ni nɛɛma min ye, o ye nɛɛmaba de ye Ala bolo. Bolokɔnden bɛ kuruli min kɛ ta ka wuli i sago la, foyi t'a bali, dɔ ta jalen bɛ o tɛ se ka baara kɛ, o ye nɛɛma ye. I bɛ fiyɛli min kɛ ni ɲɛkisɛ fila ye, o ye nin ka ɲi, n bɛ nin fɛ, nin ma ɲi, n tɛ nin fɛ, n ɲɛ b'o dɔɔnin min d'i ma, o ye nɛɛmaba ye. I b'i da ka sunɔgɔ min ka bɔ a bɛɛ ye, i bɛ damu min sɔrɔ sunɔgɔ la, n'i sunɔgɔra ka wuli k'i ko dɔrɔn sɛgɛn banna, nɛɛma min bɛ sɔrɔ o la, o ye belebeleba ye. E yɛrɛ farikolo bɛ ka lamɔ sa, senkɔnden dɔ tɛ janya dɔ ye, bolokɔnden dɔ tɛ janya dɔ ye, bolo kelen tɛ janya bolo kelen, sen kelen tɛ janya sen kelen. Masa min y'o bɛɛ kɛ i ye, i bɛ waso ni o ye i yɛrɛ ka cɛɲa ye, o ye nɛɛma dɔ ye i ma. O ko ko k'a cɛ ka nɛɛma min dira a ma ɲɛ ka filɛli la, ɲɛ dɔrɔn ta, sen ta t'a la, bolo ta t'a la, ɲɛ dɔrɔn ta, u y'o lajɛ, o y'a sɔrɔ ale ye baara min kɛ, nɛɛma min dira a ma ɲɛ la, ale ka baara ma se o suruli min sari ma, o suruli min sari, o suruli min sari, n'i ye kɛmɛ dan, kɛmɛ y'a sigi tan tan, a ma taa kɛ tan laban min bɛ to, o ye osuri ye, i b'o fana ta, o ta in k'o sigi kelen kelen, o kelen min bɛ to, o ye min sari ye. O y'a sɔrɔ a ma s'o ma, ko tuma tɔ yer'i fɛ, i bɛ nin ɲɛ ta tɔ dafa, sen fila ta an bɛn'o fana i b'o sara, tulo ta i bɛn'o sara, i tun bɛ taama min kɛ i lafiyalen bɛ, foyi t'i sen na, bere talen t'i bolo, i bɛn'o sara. Ko ka taa n'a ye jahanama kɔnɔ. A ko Ala, ne ma hinɛ jɛni bɛ se k'i baara bɛ se k'i ladon alijinɛ kɔnɔ, ne ye Ala ka hinɛ tɛ sa. Ala, nin ma fɔ anw ye ka b'i ma dɛ, min fɔra an ye k'i bɛ hinɛ. Ala, hali n'a sɔrɔ ma dɔ wɛrɛ kɔni, n y'i bato min kɛ, hali n'a sɔrɔ n y'a kɛ ni jogojuguya ye ani ladamuntanya ye, i bɛ se ka hinɛ ne kɔni na. A yɛlɛla k'u ka segin n'a ye ka na. O n'a lajɔ ko yɛrɛ an k'i don alijinɛ kɔnɔ n'i ka baara ye wa ni n ka hinɛ ye. A ko Ala i ka hinɛ. Maa si ka baara tɛ don alijinɛ kɔnɔ, Ala ka hinɛ don. Parce que a bɛ fɔ an ye an tilkumul janna uritumuha, o bɛ fɔli min kɛ ka mɔgɔw nisɔndiya ka da baara ɲuman kan, o de don. N'o tɛ maa ka baara t'i don. Alahu akibaru. Ko an y'a fɔ a ye ko fɛn bɛɛ bi yan. A ye nin min fɔ nin sisan, Ala ka nɛɛma min fɔ nin sisan, Ala ka jɔn bɛ dugu dogo nafila dogo dogo wɔɔrɔ, u bɛ dogo wɔɔrɔ de kɛ ka. Yɔrɔ ni nafila seli banna fitiri la, ni fasiri seli banna, u bɛ arakan fila wɔɔrɔ min seli, a bɛna a kun fɔ u ye. Dogo fila fɔlɔ. Arakan fɔlɔ fila. U b'o kɛ ka Ala barika da i ye farikolo dafalen ma. Ala ne bɛ barika da i ye ne farikolo kɛnɛya kan, k'an si fɔ nafa, o ye arakan fɔlɔ ye. Arakan sabanan ni naaninan. Ala n bɛ barika da i ye n kɛ silamɛ ye. A laban. Duurunan ni wɔɔrɔnan sa. Ni barika da i ye n kɛ Ala kira manto ye. Ala n bɛ barika da i ye n kɛ Ala kira Muhamadu manto ye. Ne dɔgɔrɔ in a gundo de ye nin ye, n'i b'a seli tɛ dɔrɔn n'i ma nin ŋaniya tigɛ i bɛ nin sɔrɔ a la. Allahu akbar. Lahum fakiyatu yiriden damuma bɛ alijinɛdenw ye alijinɛ kɔnɔ min ka ca minha o yiriden dɔw la taakuluna aw bɛ dumuni k'o la i k'a dɔn junumutɔw khalidun olu kɛra dumunifɛn ye jahanama lazaba kɔnɔ n'o ye kafiriw ye la yufattaru o tɛ lazaba fɛngɛya ka bɔ olu ma olu mubilisuna u jigilatigɛlen damakunnen bɛ fi jahanama kɔnɔ anw masa m'u tɔɲɔ dɛ walakin nka sa olu de kɛra hum olu tigitigi zalimina yɛrɛ kun tɔɲɔbagaw ye n'o kɛra jahanamadenw bɛ wele da b'a ko ye maliku wo de jahanama gardien ye jahanama gardien de tɔgɔ ye ko malike ale tɔgɔ fɔra a kuranɛ kɔnɔ ya maliku ye maliku wo a f'i ma ye k'a ka saya kiri boli aleyina an ka an ka sa maliki a fɔ ala ye ko a ka saya kiri boli an ka sa an ka to an ka kɛ su ye dɔrɔn n'u ye nin fɔ diɲɛ sigi fura san 1000 u mana kuma fɔ ko ci fɔra ko an b'a jaabi ma kɔnɔ ala nin tigɛ zoya fɛ a bɛ san 1000 de kɛ a m'u jaabi fɔlɔ n'a bɛ n'u jaabi ala a b'a fɔ o ma i k'a dɔn aw maa kɛsɔnna aw ye dumunifɛn ye nin kɔnɔ a y'a dabɔ n dɔrɔn o ye jaabi ye ci bɛ bila ko a ye n'a ka jaabi minɛ bɛɛ bɛna ɛ ala bɛɛ ni nata nali bɛna ko i b'a sɔrɔ an ye min fɔ k'o bɛna kɛ ni bɛɛ ye bɛɛ sera yan wa kɔ a y'a a sɔɔri jahanama kɔnɔ a ka bɔ kun na. Allahu akbar wallahi anw masa nana aw ma ni tiɲɛ ye masa aw kafiri sɔn caman bɛ yen aw kɛra kɔniyalibaga ye lilhaqi tiɲɛ la o kuma bila amura nin yala kafiriw ye dabalijugu de labɛn wa anw masa yɛrɛ fɛnɛ mubrimuna an yɛrɛ y'an ka dabali labɛn u kama walima yahsabun kafiriw b'a bisigiya k'a fɔ anw masa n'o sirra o bɛ ka gundo ɲɔgɔn ye min kɛ gundo la ko anw masa t'a kalama ani ka ɲɔgɔn ye ka yala a b'u kɔnɔ ko an t'a kalama bala wallahi an tulo b'u ka ɲɔgɔn ye kan na anw ka tangani mɛlɛkɛw olu bɛ ka sɛbɛnni kɛ ladayhim kafiri kelen kelen bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la ya Muhamadu k'a fɔ n'a sɔrɔ ni den kɛra hakika yɛrɛ ma Aramadu masa bolo n'a sɔrɔ ala den bɛ yen fana ni Muhamadu awwalul abidin ne bɛ kɛ batobaga fɔlɔ fɔlɔ Alahu taala denkɛ la rabbi samawa sankolo 7 masaniyara dugumakolo 7 masaniyara larisi masaniyara amma ka bɔ fɛn ma yasifuna kafiru bɛ ka mankutu ni den min ye ya Muhamadu to yen yahudu ka cogobali kɛ o kɛ ɲɛnajɛ u ka diɲɛ in kɔnɔ a taa yulaku fo ka taa a taa yulaku fo ka taa kunbɛnni kɛ o ka don na alladhi don min yu'aduna n'o bɛ k'u babagali n'o ye n'o alikiyama don ye ala ale de ye masa ye ala don fi samaa'i sankolo kɔnɔ ala don fi lardi dugukolo kɔnɔ ala ale ka kiri bɛnnen bɛ a ka danfɛnw ka ko dilanli la dɔnni masa ninnu ka musalaka ko ye masa ka hɛrɛ cayara sankolo 7 masaya ye masa min ta ye dugumakolo 7 masaya ye masa min ta ye fɛn ye masaya min ta ye fɛn bɛ sankolo ni dugukolo cɛ lahu ilmu saati alikiyama bɛ sanga bɛ don lɛri min o dɔnniya bɛ masa min yɔrɔ o b'aw lasegin ilayhi ka taa masa min ma fɛn bɛɛ y'o de ta ye maaw tɛ marali kɛ yad'una kafiru bɛ ka jo minnu bato n'a ma kɛ ni Alahu taala ye a shafaata jo tɛ sɔrɔ doni mara fo n'a kɛra maa de ye shahida ni maa min seereyara ni tiɲɛ ni maa min ko la ilaha illallah alikiyama dɔ bɛ sɔrɔ doni kɛ ka sɔrɔ a tigilamaw o b'a dɔn n'u dusukun ye k'a fɔ ala ye kelen ye wala mana kɛ n'i ye dugukolo kafiri bɛ ɲininka ko jɛni don n'o ye olu da la yaquluna bɛɛ bɛna f'i ye Alahu k'ala de y'u da cogo jumɛn don yufakuna n'u b'u yɛlɛma ka bɔ ala batoli ma dalilu jɔlen kɔ ani nabi ɲuman ka kɔrɔfɔ n'ala kɛra ko ko ya ma inna haula i k'a dɔn ni makan minnu filɛ maaw don la yuminuna u tɛ limaniya dɛ ala ye mun fɔ ala kɛra ala kama ko fasiba ko e k'i sago ka b'u ka juguman kɔ e ka fɔli kɛ A f'u ye ko sara kisi b'aw ma ka bɔ ne yɔrɔ wajibi don ya'lamuna u ka ko bɛna taa laban min na u bɛn'o dɔn nin ye sigi ko bɔ sura ye makiyatun ma n ka don fɔ n'a kɛra kashiful azabi aya ye a bɛɛ lajɛlen aya 56 walima aya 57 walima aya 59 bɛ sura in kɔnɔ an ye kalan daminɛ n'Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don min Allahu a'lam bi muradihi bidhalika min kali ni kitabu ye almubin min kɛra halala ni haramu bangebaga ye anw masa ye kuranɛ jigin shuro mubarakatin min ye su barikama n'o ye sunkalo makɔnɔ tile 15 su ye anw masa ko na anw de kɛra munziri adamadenw babagaliba ye fiha sunkalo makɔnɔ tile 15 shura yufraku kullu amrin bɛ ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen walawala min kiiri bɛnnen bɛ k'o kɛ walawalali na min indina ka bɔ anw masa yɔrɔ anw masa ko na anw de kɛra mursilina kiraw cibaa ye o kɛra hinɛ ye min rabbika ka bɔ i ma yɔrɔ i ka dɔn Alahu taala wa ala tigitigi jɔn ka kuma mɛnbaga don alalimu dɔnni masa don n'u ka baaraw ye sankolo 7 ma ye ala ye dugumakolo 7 ma ye ala ye fɛn ma ye ala ye fɛn bɛ sankolo ni dugukolo cɛ in kuntum n'aw ma kan k'aw kɛra muqinina danganiyalibaga ye k'a fɔ tigi bɛ sankolo ni dugukolo la ma si ma kɛ illa wa f'a kɛ Alahu taala ye ale de bɛ mɔgɔ ɲɛnamaya ale de bɛ mɔgɔ faga aw ma don wa rabbu abaikum aw faw ma don lawwalina min ye fa fɔlɔ tɛmɛnenw ye o kuma bila kafiriw o bɛ siga rɔ o bɛ ka ɲɛnajɛ kɛ ya Muhamadu e ka makɔnɔni k'u ye don min taati sama ni sankolo binna bi dukhanin ni sisi ye sisi min n'o bangelen bɛ ni dugukolo bɛɛ ni sanjinabaliya kɛra san min san i bɛ sankolo nɛnɛ k'a fin i n'a fɔ dibi yaghsha ni dibi in bɛ datuguli kɛ annasa maaw la o b'a fɔ ko ni min filɛ azabun ni lazaba ye n bɛ maa dimi ya anw ma akshiful azab e ka lazaba wuli ka bɔ anw da la inna i k'a dɔn anw mu'minun anw kɛra limaniyalibagaw ye wa cogo jumɛn don lahumu zikira ni waajuli minɛni bɛ nafa ɲɛ u ye baati kira nan'u ma mubinun min kɛra bangebaga ye n'o ye ala kira ye o tɛmɛnen kɔ u y'i kɔden ka bɔ kira in ma u ko ko nin ye maa lakalannen de ye majnunun ko fatɔ don anw masa anw ye lazaba wulibaga ye n'o ye kɔngɔ ye an b'a wuli ka b'u da la tuma ni ce ni i k'a dɔn aw kafiru ayi don n'aw ye seginbaga ye ka taa kafiriya ma e ka don ko suma n'an bɛ kafiriw minɛ minɛni na alikubura min ye minɛniba ye n'o ye badiri don ye anw masa tamuntakimuna bɛna tajuru sarabɔ kɛ makan kafiriw la aw ma firawuna walahi anw masa ye firawuna ka maaw jarabi aw makankaw ye ciden nana firawuna ma min ye cidenba ye ala ma n'o ye nabilahi musa ye a nalen a ko aw ka deli kɛ ilayya ka na ne ma ibadallah ya ala ka jɔnw a k'a dɔn ne musa ne ye ciden ye lakum ne cira aw ma aminu min ye danayama ye kɛ kiraya kan ne b'a fɔ aw ye aw kana aw yɛrɛ kuncɛ bonya alallahi alahu taala kan ka ala bato ye k'a to ye ne musa ne ye nabaga ye aw ma bisultani ni dalilu ye mubinin dalilu min n'o jɛlen bɛ ne musa ne ye tanga ɲini kɛ ni ma ye ani aw ma an tarjumuna aw kana se ka ne kɛlɛ ni gɔngɔrɔ ye n'aw ma sɔn ka limaniya li n bolo fatazilun a y'a yɔrɔ janya a kana n tɔɔrɔ ma minnu ye nabilayi musa tɔɔrɔ nabilayi musa ye a ma wele a ko ala ma i k'a dɔn ma firawuna minnu filɛ ɔ maaw don mujrimuna maa minnu kɛra filankafow ye ala ko a ma e ka sɔrɔ taama kɛ ni n ka jɔnw ye sufɛ i k'a dɔn olu n'a ko i k'a dɔn aw mutabauna firawuna bɛna aw nɔ dɔn n'i tɛmɛna i ka baji to rahawan a sabatilen b'a nɔrɔ i k'a dɔn olu jɔnninw kɛlɛbolo don mughraquna o bɛna to baara barizo min kɔnɔ tuma min n'o ye o ye nabilayi musa bolilon ye ka na se bama musa dɔra baji sira cira musa tɛmɛna musa tɛmɛnen kɔ firawuna nana don firawuna donnen baji nana ka n'u halaki u tunnen ala ko ko kamu jeli jeli don n'u sara k'o to kabini nakɔforow la ani kɔfolow na ani ɲɔforow ani sigiyɔrɔw la kari ni min ye sigiyɔrɔ cɛɲiw ye u ye nɛɛma jeli jeli bɛ yen n'u y'o to kanu olu kun kɛra fakihina u yɛrɛ damabaga ye nɛɛma minnu kɔnɔ o nafolo caman in bɛ an y'o kɛ tiɲɛ ye aw man k'o di maaw ma akharina maa minnu ye maa wɛrɛw ye Nin cogo la n'o ye banisiralakaw ye. Wallahi Firawuna halakili n'u sara sankolo ma kasi alayhim olu saya kan, dugumakolo ma kasi u saya kan, olu yɛrɛ ma kɛ mundarina n'u b'u ɲɛna filɛ k'u ka tuubi. Wallahi anw masa ye banisiralakaw kisi ka bɔ lazaba tɔɔrɔ la min bɛ maa kuma dɔgɔya kabini Firawuna la. I k'a dɔn Firawuna na Firawuna kɛra aliya ni yɛrɛ bonyabaga ye, dantɛmɛbagaw dɔ don. Wallahi anw masa ye banisiralakaw sugandi dɔnniya k'an yɔrɔ ko an b'u ka lahala dɔn ala alamin u ka jamana dunge danfɛnw kan. Anw masa ye banisiralakaw sɔn kabini kabakow la, an ye fɛn d'u ma fihi bala anw jarabi na bɛ kabako min na min n'o bangenen bɛ. I k'a dɔn ni man kafiri minnu filɛ olu bɛna fɔ in hiya ko diɲɛ saya ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo n'a kɛra an ka saya ye alula min ye saya fɔlɔ ye, ko olu ma kɛ bi munsharina kununfɛnw ye. Aw kana bi abayina n'anw fa fɔlɔ salenw ye, n'aw silamɛw kɛra sadiqina tiɲɛtigiw ko ni maa sara i bɛ ɲɛnamaya na n'an faw ye. Ahun Ala taala ko de a ko cogo di ahun yala man kafiru olu de ka fisa wa, walima tuba ye ka mɔgɔw de ka fisa ani maa minnu waladina walima maaw de ka fisa maa minnu kɔ n'olu ye. Tuba ye ka maaw ani fɔlɔ kafiru anw masa olu halaki n'u ka kafiriya ye. I k'a dɔn tuba ye ka maaw n'u fɔlɔ kafiri tɛmɛ n'olu kɛra filankafow ye. Bon an tɛmɛna kisa dɔw kan ka dɔ sɛgɛrɛ mujiza bɛ min na n'a ka bɔ dɔ in o sɛbɛkɔrɔ fɔra ɲina, parce que ni Ala ye fɛn min bonya n'i ko k'i b'o lagosi, o lagosibagaw bɛ wuli ka jɔ. Maa caman ye fɛn fɔ aw ye arajaba sun kan, maa caman ye fɛn fɔ aw ye sunkalo makɔnɔ sun kan, o y'a fɔ aw ye sunkalo makɔnɔ tile 15 su o de ye leilatul mubarakati ye. I y'a faamuya, su barikama min fɔra o y'o ye. I y'a faamuya, adamadenw ka baaraw bɛ sɛbɛnni daminɛ o de la, u bɛ tila baara la ka bɛn leilatul kadiri su ma min natɔ bɛɛ n'a bɛ bɛn araba su nata ma. Araba su nata ye leilatul kadiri su ye. I y'a faamuya, o don o leilatul kadiri su min b'an ɲɛ komi midi sera Musa mana ayiwa nin ye fɛn dɔ de ye Ba Tarawele ani Bajan ani Buwakɔnɛ b'a la ye ka jɛ ɲini aw fɛ. Fɛn min t'an ka kalanyɔrɔ ka laada ye a tɛ bɛn o ka sindi n'o ma fɔ aw ye. Ni maa bɛ fɛn kɛ n'o ta ye a bɛ fɔ aw ye de. N bɛ mun fɔ aw ye ani jama bɛɛ, n karamɔgɔ nana n'o ye Mahamadu Sɔrɔma ye, Sɔrɔma Amala denkɛ, a nana a na jigin ka yan. N kɔrɔkɛ bɛ yan, Madu Dara bɛ yan, n ka sababu ma kɛnɛya, ne b'a nɔrɔ a jiginna anw de kan. A y'a fɔ an ye k'a bɛna jigin anw de kan. Masa masakɛw k'u bɛ taa bila yɔrɔ la, a k'a bɛ sɔn o ma. Masa jiginni kɔ a yɛrɛ ka yɔrɔ la, a bɛ sɔrɔ ka taa yen. Ala nana ka na jigin yan, a jiginna yan tarata su, a ye tarata kɛ yan ka araba kɛ yan. Alamisa su fɛ a bɔra yan, a yɛlɛmana u ye yɔrɔ min d'a ma a yɛlɛmana yen. O tuma a bɛ yan kabini a nana n'i y'a fɔ mɔgɔw ye don o don musow dɔw bɛ na u bɛ na ni wari dɔ ye, nin ye e karamɔgɔ ka fara ye, olu min bɛ di ne b'a fɛ kalanyɔrɔ la an k'a filɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan bi an n'an ye wari min sɔrɔ han an ka maa da o wari kan ka to o bonya las'a ma a ka dugawu k'an ye. Sɔrɔ den don bi alhamdulilayi rabbil alamin a karilen don, a mago tɛ maa si ka fɛn na, a karilen don fɛn bɛɛ kɔ. Ni kungo nan'i dala sisan i b'a dɔn k'a b'i fɛ. An de b'a fɛ an k'a lajɛ an k'an bolo fara ɲɔgɔn kan ni wari minɛ Modibo e ka wuli ani Amadu Amadu Jɛma ani Aseba wuli i ka fara mɔgɔw kan. I yɛrɛ da y'i coron i bɛ wuli ka nin kɛ. Ayiwa ka fara k'a fɔ musow ye, musow a dalen b'a ka maa minnu na a y'u bila a ka wari minɛ ka na an bɛna fɛ ka sirikɛ fana ɲini ka taa d'a ma ni kalanyɔrɔ tɔgɔ ye. O don Ala sago aw sagoya b'a la. Wa musow ye wari min di fɔlɔ o maralen b'an bolo, a sera 30,000 ma bi, 30,000 bɛ yen. O maralen b'a la. I y'a faamuya, musow ni maa wɛrɛw ye wari min di, han, a farala ɲɔgɔn kan ka se 30,000 ma. Don dɔw la wari bɛ dɔ bɛ kungo dɔ bɛ n'o la, a bɛna fɔ a y'a sɔrɔ minnu bilalen b'a baara kɔnɔ an ka kalandenw olu tɛ yan, a bɛ wajibiya ne kan an ka dɔ ta o wari la k'o ka di ka taa kɛ k'o fɛɛrɛ dilan. O don Ala sago aw sagoya b'a la. O tuma na Njayi ye min fɔ, an b'o kuma kan. Ne kun ye layidu di n bɛ Jawahiratu Kamali kalan, an bɛ Jawahiratu Kamali bila ka juma don kɔnɔ, juma don, juma don, i y'a faamuya, juma don, parce que alamusa ye kuranɛ jigin don ye, walima n'a ko k'an ka Jawahiratu Kamali bila ka kuranɛ jigin don ma kɔnɔ, an bɛ taa don i n'a fɛn n'a ka kan, an k'an ka min fɔ Ala kira la, salatu bɛɛ ye dɔ fɔ ye Ala kira ma, an b'a k'o ye alamusa. Ayi, donba su ye araba su ye ka dugu jɛ araba la, awɔ awɔ, tarata su ka dugu jɛ araba la, o ye donba su ye. Alamisa de ye kalo tile 28 ye, an bɛ kuranɛ jigin o la. Ala sago aw sagoya b'a la. An ka kɛ an ka to kuranɛ jigi t'a la, parce que n'a fɛ yen n'a ka bɛ yen, an ka kɛ ten, i n'a fɛ yen n'a ka, a bɛ se ka fɔ o la, o b'a sɔrɔ aw bɛɛ bɛ yan. Awɔ awɔ, i n'a fɛ yen n'a ka foyi kibaruya t'a la Ala kira kelen kɔ. O tuma salatu minnu dilanna a tɔgɔ la, an bɛ se ka caman fɔ aw ye o la. Ibn Masisi ta bɛ yen, an ba mɔ ɛɛ bɔ ɛɛ n'i kɔrɔkɛ de ye ne ye, i tɛ sabali. Ne dama mɔgɔ da i kan ka taa Ekijo. Minnu bɛ ka tafsiri minɛ, minnu bɛ ka tafsiri minɛ, yɔrɔ an bɛ kuranɛ jigi bɛ k'an bolo alamisa, juma an bɛ kalan kɛ ka bɔ nɛbɛrɛ dimi na ka taa midi dimi na. Juma juma wula an bɛ taa kalo ɲini, n'a yera ba n'a ma ɲɛ sibiri an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan. N'o kɛra, n'o kɛra ni kalo yera sibiri, o tuma dimansi bɛ kɛ seli ye. Ni dimansi kɛra seli ye, an bɛ dɔgɔkun kelen bila ka tan di mɔgɔw ma k'u labɛn. Dimansi filanan min bɛ kɛ o kɔfɛ, denmisɛn kuranɛ bɛ jigin o la, minnu bɛ tafsiri minɛ la, ɔhɔ, a bɛ jigin o la, parce que o b'an yɛrɛ permis sunkalo kɔnɔ n'an bɛ kuranɛ jigin, a bɛ bɛn sun ma. An b'a fɛ ka dumuni min dilan ye kuranɛ hidaya ye, a tɛ se ka sɔrɔ ka dilan. N'a bilara nin na, an bɛ se ka o sɔrɔ k'o dumuni dilan ka di mɔgɔw ma ka fara kalandenw denmisɛnninw ta kun. O don Ala sago sago. Wari minɛnaw a don a bɛ ko Abu Karibin, Abu Karibi ko gɛlɛnw fa, a tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ o ye Asad ye. Asad, o Asad ni lansaruw bɛ dan bɛɛ ka t'o de ma, Madinɛkaw, muhajirinaw ni lansaru, lansaruw ka kuntigi ale de ye, ale de hayira dugu jɔ. I y'a faamuya? Kufa kɛrɛfɛ, ale de ye Samarakandi dɔ. Ale a y'a ɲini k'a bɛ taa Alikaba kɛlɛ, a ko k'a bɛ Madinɛ ci. A nana se Madinɛ, u y'a fɔ a ye ko yan min filɛ nin ye nɔ ɲuman dɔ bɛ n'a faso bila ka na sigi yan, a tɔgɔ ye Ahamadu. O kɛlen, a y'i bolo sɔ minɛ ka bɔ Alikaba ciliko ma, a y'a bolo sɔ minɛ ka bɔ Madinɛ cili ma. Nka sa n'a bolo sɔ minɛ gansan dɛ, a ye ŋaniya ta k'a bɛna Alikaba ci min kɛ, Ala ye mun k'a la a di nin ma, e k'a da. Ala ye mun k'a la? Ala ye bana bila a la. Bana jumɛn bilara a la? Bana min ni si t'a la, bana sidɔnbali, bana sidɔnbali. O tuma i b'a lamɛnni kɛ, bana sidɔnbali n'a ye maa sɔrɔ, ni Ala jɔn tɛ a tɛ furakɛ. N'o tɛ ka n'a bila ko sida ko in bɛ yen, ko n'a ye maa minɛ k'i bɛ sa. Ala ka waliw bɛ yen, n'i tilen n'i sera olu ma, n'olu bolo dar'i kun dɔrɔn, o saya kelen kɔni tɛ kɛ o. Maa minnu bɛ yen n'a t'olu la, olu bɛ sa i ɲɛ. N'a bolo maga i kun na dɔrɔn a banna, o ye sida, o y'a a ka efficacité bannen. O a ti saya don ma. Bon, ale nata siri k'a bɛ Madina ci, bana y'a minɛ, bana in y'a minɛ don o don a bɛ ka fasa, don o don dɔ bɛ ka bɔ a la, don o don a bɛ ka fasa, don o don dɔ bɛ ka bɔ a la, min bɛ ka bɔ a la, a ye dɔ wele ko k'a furakɛ, o ye fura bɔ. Waati la kɔni y'a ka fura di mɔgɔ ma, wa n'i y'a min su fɛ dugu mana jɛ dɔrɔn, dɔw ko alhamdulilayi, ko ne kana lajɛ, ee ko sura yɛrɛ juguyara a bɛɛ ye. O ye fura min di, ko sura juguyara n'a bɛɛ ye. A ko barisa n n'a lajɛ ni min don, nin tɛ bana gansan ye. O y'a lajɛ dɔrɔn, ko a ko masakɛ, ŋaniya dɔ de b'i la, ŋaniya dɔ de b'i la, o ŋaniya min b'i la, n'i m'o bila, n'i m'o ŋaniya bila, masakɛ, i bɛ sa dɛ, fura t'a la. A ko k'a lajɛ ŋaniya min mana kɛ, a ko i yɛrɛ b'a lajɛ kɛ, ni ŋaniya min b'i la, ŋaniya min bɛ la, ne wuli kun ye alikaba cili ye, n wuli kun ye Madina cili ye, a ko de ŋaniya b'i la, o yɛrɛ ba a ko ala.